Jamunu yirala RTN jabaraniso sanfɛ ni o ye Niger jamana telesoba ye. An b'a ye ko Russie pankulu dɔ n'a tɔgɔ ye Nilushin 76 o bi ka jɔ Ɲame pankulu jigisoba la. Maaw bɔra sanfɛ bolifɛn in kɔnɔ, Russie sɔrɔdasifiniw bɛ minnu kana. Hali ni a y'a sɔrɔ Niger jabaraniso ma ja bɛrɛ yira maaw la, Russikaw yɛrɛ ye ja ninnu cari kosɛbɛ u ka bɔlɔlɔw sanfɛ. Niger ka fɔ la, o ni Fédération de Russie ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ, Russie y'a latigɛ ka kɛlɛkɛminɛnw bila ka na min na Niger dɛmɛ ka a ka jamana lakana. O minɛn in n'a bi wele nanzarakan na système de défense aérien n'a to Niger na se ka a ka jamana sanfɛla kɔlɔsi ni ka se ka a lakana kɔkan pankulu doni ni u bɔlikow la jamana kɔnɔ. Russie ma dan o dɔrɔn ma, u ye sɔrɔdasi 100 minɛ ninnu kan. O maa ninnu n'u y'u wele instructeur militaire n'o ye sɔrɔdasi karamɔgɔw ye, olu na Niger taw dɛmɛ k'u jukɔrɔma don jamana lakanali sira kan. An k'u cɛlama kelen lamɛn, ale bi ka kuma tubabukan na. Nous sommes ici pour former l'armée du Niger. Anw nana yan nɔ walasa ka Niger sɔrɔdasiw kalan. Minɛn minnu ni an ni u nana olu matarafali la. Nin minɛn ninnu suguyaw ka ca wa a bɛɛ bɛ lakanaliko de kofɔ. O kuma na an bɛ yan ka Niger jukɔrɔma don ani Russie ka baaraɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ. RTN ka fɔ la, nin waleya in bɔra Vladimir Poutine ni Général Tchani ka marsikalo tɛmɛlen nɛgɛjurukuma de kɔfɛ. O senfɛ ko jamanakuntigi fila ninnu tun masalala Niger dɛmɛni jatigɛwale kɛlɛli sira kan ani yiriwa. Bɔlɔlɔw kan ni Nigerkaw caman ye nin kɛ kunnawoloko ye, maaw fana bɛ yen minnu ko k'a ko lajɛ ni ji ɲama jɔlen ye k'a b'u hakili jigi Mali ta la ko nin minɛn kelen in ani Russie sɔrɔdasiw de tun donna daminɛ la k'u na kalan kɛ Mali kɛlɛkɛcɛw kun, nka ko o laban kɛra Russikaw ka groupe Wagner ye. Pagoy ka fɔla yɛrɛ, ale ye activiste ye ko Wagner nalen don walasa ka Ameriki sɔrɔdasiw gɛn de joona ka taga ka bɔ Niger kɔnɔ. Alpha K, VOA Bambara tɔgɔ la.